العالمين. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى ومراقبته بالليل والنهار، فهو القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الإيمان، إنما مرض القلوب من الذنوب، وأصل العافية أن تتوب. التوبة باب الأمل لكل مسلم ومسلمة، والتوبة باب مفتوح إلى يوم القيامة. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. نستغفر الله ونتوب إليه. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين. أما على فكاتنك ولمن دونك على بركة تنوب عليه دافع بلمو مسدو دافع بتكيدو غافر الذنب جرم يافا مساي عليه قابل التوب على دي توب من با مساي شديد العقاب. لا كان يانغتا كبلد نما مما سونغ توبي كسيكو. يا ربي عليك توبي نو يا عما أمي شريعة وعليك كلبانديك وحده على كلندو فرنغاتي على الأسرشيف لا شريك له. فرنغاتي على له دافون لله لا شريك له. فرنغاتي على له على الذات له لا شريك له. فرنغاتي على له دافون غنين بولا لا شريك له. فرنغاتي على له الله تعالى تغوله لا شريك له. فرنغاتي الله تعالى له على كم مغتوله. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فويتكم على جكو أكا فويتكلي أو دي قدامني نوي الله تعالى ككلبانزيا. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وما يأمرني دوري وكوكوي كبري كتاب الدنيا ولا الله تعالى يأمرني مية قوت دوري كوي إلا ليعبدوا الله فوك الله تعالى بتو مخلصين له الدين كبتو خلص عليه حنفاء وكما كنجلوي سلامة ما كنجلدي
okay limani ani fo were tiga fara nyonga ala dana ani fo were ti fara nyonga ma te ke islamai ka ke fenre de dine ko srafe angan jandola de ngomma te ke islamai ka ke fenre dine ko srafe ibi nyeshi ala kilinima ala ibrahim ma jamuno de hanifan muslima wama kana min al mushrikin ko ibrahim kunye mai ma minna klembe ala ka klibandiya zatu asabatimbo ka anyeshimbe ala klima akulumbe alai wama kana min al mushrikin ko ibrahim ma kefla ngafula dungili ayisembo flanga fu ya barala tumina ayisembo amgo sina uchuko kelina ya rabbi alaka anjidi liman yala o ala de kosa aye mo do tonu ko oluye mo gawe nu filaka cheni kodoke والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله كو على مغدو تنو كو مغدو مامنو نو فلك تشيني كودوكي فاحشة نو يتشيني كودوكي نو على سوسو كودوكي فاحشة ويتشيني كو بودي اوكي فير من ترى تقوما كفامك إنه كان فاحشة وساء سبيلا ويجنادي علي فاحشة فوفيدو فنما دون بوكو فاحشة يجرمي نياك علي رتافا كتشان أتشيني كنو كتشان أكلين جلي بنا نتشيني تشاماي كومي جنايا تشيني كنو كتشان أتشيني كنو كتشان ere mi nya boyere la ka wuliki joka kunye ni noe emi eche ikera sobuye kam sudo chien kera sobuye ka dudo dambe no kera sobuye ka dedo ni dengo yera la ikera sobuye ka dedo dambe chien fukata sa fahisha cheni mina kololo ti dayoro ke ko mo munu nu ye chieni koke au zalamu anfusahum wal mawu yera kuntoyo ayini voya shi chama adama de fon fenge wale jugula abede to ko ira kundonyo okay abebi chi ere de dadodo la dondo kelene bina sigi akungo kuna ini masite ni adama de yira flesa ya banana sa ni adama de ya ira kun dele flesa sikara bulu adama de ma yira miri ikelembe kaburu kono kuma mina betara sosa atoyi ni kabara nunde ana makangi jando de la kabibi makangi miro de la kabibi yara kuntoyo do de jurumu ko munu vlesina yara kuntoyo do de way bina nimisa halati me kabi masa yare koy kabi masa ibina nimisa damne ay ngana koro yini ngabani wono ngoto ko ngana koro le bay natka woroy ay ngana koro yini nga sokono munu ya beke ka befo ukumbe son kobema abe sumale sigile fle sokono abeni misara ko hal ngana ke nga adoka ni misakera c'est trop tard amaka kumana da to an yon wele kana sigi ngoma kaba kadi kabe ko kan yibulo kabe nyuma namadu ya rabbi alaka tubi no ya ayu o ala de mo gawtanu sa ko mo gamnu nu ye tieni ko ke wal ma yu yere kun tonyo jurumu ma doya chugo yere kun donyo do kadaka ibini yere kun de sekungoma akungo bina yere kun de soro kuma yere tonyo o ko o mo ganu nu ye tieni ko doke wal nu yu yere kun tonyo ذكروا الله هو أكلي بيجي على لا يتماشى يوم يد هذا ما دي مين ناب أكلي بيجي على لا كوالي جو كوفي كتوبين غنياتا على ده مغوتانو ده نيكوران النسودي يا دو ما دو بكوينا منا ولو يرى أكلي تيجي على لا دونجي
u mago tɛ foyi la u bɛ ala kota k'a kɛ ka taa ten ni u bɛ tɛmɛ wajulikanw na u bɛ samaro ci o la ka tɛmɛ ten ni kuma n'u fɛ ko kari fɛn ma se tubi sa a ye dɔ kɛ nin ko in na y'a to an ka dɔ mɛn olu kɔni b'u kunfɛ ten u hakili tɛ jigin ala la kuma si u t'u sigi k'u miiri kuma si k'u b'u yɛrɛ jalaki o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye adamaden la dɛ o tuma na ko ninnu ye mɔgɔw ye u hakili bɛ jigin ala la ninnu bɛ ala kosuma ja ala kosuma bɛɛ tɛ nɛ kelen k'a fɔ n bɛ n sigi k'a fɔ astaghfirullah subhanallah alhamdulillah la o kelen tɛ ala kosuma ye dɛ ala kosuma dɔ ye jumɛn ye maa min hakili bɛ jigin a ka jurumu ko kɔfɛ a hakili bɛ jigin ala la k'a fɔ ja ne donna ala gasi la n bɛ yafa ɲini ala fɛ zakarullah u bɛ alahu ta'ala kosuma u hakili bɛ jigin ala la fastaghfaru li dhunubihim ko n'o kɛra u bɛ sɔrɔ ka ala yafa deli u ka jurumu in na u bɛ tuubi ka bɔ a la ala sɔrɔla k'a yɛrɛ majamu sa a ko jɔn ninnu bɛ se ka jurumu yafa sa n'ale ala tɛ jɔn ko ala u segira ale ala min ma ka yafa ɲini a fɛ u segira u segiyɔrɔ la u ye yafa ɲini a ɲiniyɔrɔ la ko jɔn bɛ se ka jurumu yafa illallah fo ala ka aya tɔ bɛ ɲɛfɛ walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ko mɔgɔw do maa minnu ma sɔn ka duume u ka walejugu kan u yɛrɛ y'a dɔn nin ye walejugu ye tigitigi u ɲɛtugu ka to a ka ye ten o kuma ka to k'a fɔ ala yafa ma k'u m'a kɛ ten dɛ u ye walejugu de dabila walam yusirru tuubi ni israru te u tu fila tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɛ n b'a la n t'a bila nka n b'a fɔ ala yafa ma o fila tɛ taa ɲɔgɔn fɛ dɛ ni i segira ala ma ka ala yafa deli i b'i sen bɔ kojugu in na i b'a dabila ala y'o de nɔrɔ ɲɔgɔn na a ko a mɔgɔw hakili mana jigin ala la u bɛ ala yafa deli o jurumu na nka u tɛ to jurumu kɛli ka ye dɛ u bɛ jurumu in dabila walam yusirru u ma duumi ala ma fa'alu fɛn ka u ye min kɛ wa hum ya'lamun ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn k'u bɛ kojugu la bɛ ala kosuma bɛ ala yafa deli nka u bɛ walejugu dabila an k'an jan dɔw la n'i ko istighfaru k'i nafa n'i ko tuubi k'i nafa a ka sɔrɔ i ye i sen bɔ ko in na dɛ bal tuubi yɛrɛ khatuwa fɔlɔ-fɔlɔ o ye jumɛn ye annadam ala ma fat min tɛmɛna e yɛrɛ nimisara o la maa min nimisara kɔrɔlen la sisan b'o sɔrɔ o la bilen wa o bɛ kura kɛli ŋaniya ta e yɛrɛ de hakili jiginnen filɛ sa ala ka kangaridakanw na k'a fɔ hali ne kun ka n'a kɛ n ye kojugu minnu kɛ hali n kun ka n'u kɛ ni tuubi yɛrɛ baara fɔlɔ-fɔlɔ min n'o kan ka na dusukun na n'o mana a tɛ se k'a fɔ ko tuubi yɛrɛ bɛ yen o y'o de ye ka nimisa kɔrɔlen la tant que n'o i m'o sɔmi sɔrɔ i dusukun na a ko in ma ɲɛ fɔlɔ dɛ y'a dɔn maa dɔw ka kɔrɔlen nimisa foyi t'u la o olu yɛrɛ bɛ muguri n'o ye de ale yɛrɛ bolo anw kɔni an bɛ se ka tuubi sa koyi anw ye dɔ k'a bɛɛ la anw y'an ja koyi mun y'i sɔrɔ ka da k'ale ma nimisa ale yɛrɛ bolo ni fɛn o fɛn dɔn anw y'a bɛɛ dɔ kɛ Bamakɔ yan an kɔni y'an ka denmisɛnya jabɔ koyi mɔnɛ foyi ma dɔn anw na an ye dɔ k'a bɛɛ la o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye dɛ e kun kan ka mɔnɛ de kasi bi ko hali e kun sen kana ye o kow la hali e n'o terijuguw kun kana jɛ hali o kow kun ka segin kɛbaliya la bi o se t'i ye dɛ nka i b'o dusukun min da i b'o miiri min da i dusukun na tiɲɛ ka dɛ tuubi yɛrɛ dili de y'o ye tuubi a sɛmɛ de y'o ye n'o tɛ tuubi la tuubi ma ɲɛ fɔlɔ dɛ o de y'a to kuma bɛɛ ne bɛ kuma in fɔ yan mɛ maa o maa ye n'a bɛ sofaru la a bɛ tuubi ko kuma na a ka alibamu kɔrɔw maralen b'a bolo ye a ka jajugu kɔrɔw maralen b'a bolo ye n'a yɛrɛ kɔntanna a b'o ta ka na sigi denmisɛnw cɛ la a ye na ya bani fa b'aw la o anw ye min kɛ aw bɛ se k'o ɲɔgɔn na kɛ e tuubira e ka tuubi ye tuubi jumɛn ye e kan k'a to o fɛnw ka tunu de ɲɛ fila kana da o kan a ka tunu a baro bɔli i b'o dabila alahuma fo n'a sɔrɔ i bɛna maa waaju n'a ye o bɛ se ka kɛ maa dɔ hakili la ko diɲɛ wulitɔ don o bɛ k'a yɛrɛ di ko dɔ ma e tuubira ka b'o la i b'a tigi wele ka kangari da a ye kari
ne takunga juita nga nafateni ngonu na bla nganduma nga mamunu mbenna no ko wiye ko ke ni so jalayen ko ke wasulayen e ko jugu fla wali akacha fla ere afolo ebe ko jugu chani ere dinflon fla ku akila ke e bunumunu ni fla bi nu akila ke ma ko jugu foike ukun dambila ye dana taka boyere ka uyoro ye tanga boyere ka uyoro wa yu jagele ya wera bina halu kundi somi masa obina soama ko ja demja tala de ni goy ja hali bare mbaketa di ja hali mare mbaketa di ayo fengoro tunu kolu détruit da to hali adama de ka wale jugu munu ni ala yi sutura ka kana ta barobo mashi Allahumma funi fokumbala min pika nafake kuma do bina buka tubi barobo kun filla ko jugu wati lu kun ne do ka sake mina ani ni be ko jugu la bi ke jugu mina nu ba ke ka mo woro waju ni ote atuina ala ce ikala ya fadeli ya kili jigo jigala wada to don ba ko jurumu do wera bi ke sawbi ka tigu to daraja qorata ka tafe mo ka ba ko era ya sharu ko muna kada ka tigi akili jigo jigi jurumuina do faraka ala insana ka kada ka jurumuin mona min bala o bi ke sawbi ka daraja qorata ya akili mana jigi tawla ibn nisoja e farbi funi era bu ko borobo dungodo era be ala ka boda kai ko kuma na mogodo mamunun tito ko wali jiguka o ayin shari'a de kesa alaka kilibajiya ka alamin yin fo ka shari'a ka alkira ka cidiyaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ka wili da kan gorabla no ye wasiyatu taqwa ala yasranya wasiyatullahi fil awwalin wal akhirin galib mana mawni labana mo ka wasiya ala yare wasiya min do aka jongoro hatta al anbiya war rusul ma shiman bo alaka ni wasiya manoye sira alanya mamam bo made ay to anga sira alanya Allah ta'ala ka qoloshili anga jandola ala ka qoloshili banga shunitle kene ka dugola amanga anzi yoro law ambe yoro law anga donc yoro bedda makka ka ala ka muraqabai ala yude welebla ko ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum mo aisra amanye أما جمعين الذي خلقكم أما مي أدلى من نفس واحدة كبو نيكلين دي لنوي أنفع آدمي كلكم من آدم وآدم من تراب ألم مي أدلى من نفس واحدة كبو نيكلين وخلق منها زوجها أيو نيكلين ayo furunyo dla ka bo ula wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa kasroka chenim so chama charinsa ka bulu fulala ni ba adama de ke ma fion fena dugu kulu koka ani adama de musuma fion fena dugu kulu koka ni ala de kan kwa bedla ka bo ni ma fula de la ni ma fula fana kele dla ka bo kele la ma be jien kono bi أبدل لك بني ما فللا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء أو على يمين فوق ويندي نندي شيء إما نفهم فنجلا لكلا أدم دي أصللا مين دكلي وبينغلوي ما فهم ديوا نقول إما نفهم فنجلا أدم دي لأصللا كافوك أدم دي دلا نشوف دلا بورا نشوف دلا mini alaka ni vole indekle afo tu ikabuli ka chief abengalu te kuma wara ubeu ada bare tatawula watu dola me ko mitorini aboro la kerata mbara kera ngoi kukala mbala kubora la be mana manaka ada made tlikele make kukala mafe laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim ala yudif ada made ala ire ni fi hada al-kawn ay adama de dila tugun yakata ma bek tede parce que mo gawde do mamunu bana alaka kuma fole la bana kadda alala obani madda alala e alala ya adla wa ya nyefo ne ki madawla e ba feka fere fo mino tekele ibi ngalo fo de ibi ngalo fo ibi fufo ala ya kadda vongla ay do nyefo ama do nyefo
ay munu nyefo lu nyeti ni ble koy ala ya adama de nyefo ko adama de bedi dlala ka bo anfa adama na o adama ka furu nyonya labento ko ala ye amba hawa dla ka bo anfa adama na wa khalaqa minha zawjaha aya furu nyonya dla ka bo ayrela o ma tawbe borode la farafin faraje fara neramuguma fara bli abe bora adama kilinde la ni ya samakata sanfe ite fawre fu isori la adama ko ite bawre fu isori la amba hawa ko o ala sura ka fa ko wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham ko ay sira alanya alami nabi yoni nga na toy abi yon deli na toy atoro bunya kama wal arham akasran shinjit kelinye ado adama wala dayo yado shinjit ke o fana laboli ke bi kasi hakela aw barka bunya de folo fafla dewni awa katase fadima kuma dowla o de kuma ka changa bi fakile bakilon yero de be beseta nyongama ulu de be muruta nyongama ulu de be du tlaflay ulu de be tribunal la tien no fe Allahu akbar alaka boda kain ko ma ay sran shinjit kelinye ala ye fe min to fo ku ka sran anye ka faraleka o do shinji wal arham ay sran shinju ay niyale tige dora ala bi tige janama kono wa bi shit ge abi adama de kuna ko jena ki laba chien Allah harala maka jugoyi shit ge kon ya ni jurumu chaman de kelen de shit ge re na do du labo herete jiga du kono ako kolo shibani eba ma do du nushna ka karinyona bade mau fade mau ka faraka bonyona ka nyon juya ka jebe bu kalama ba to here min bubula here bitu ka bandondoni u bebina naga shikiligili ala ba be halaki kiligili kada ka ala yo laydu de ta shinji ko ka do adama na asika sigara mi ala ko do isrambe miye o ti soro no yi soro mbita juru saraki o koraydi akoni mi yutugu mbo tugu ni mi tige mbo tige wange shinji ni ya tugu ala bi tugu ala ka tugu ni koroidi abi tugu naka hina abi tugu naka magodoyi e ma ngwala kila ka bi do fara shiga yero kuma ga chawo sharu yere don ba wore singa na kuma sharu huno kaba ko yara kira ko ni mamba fe doka fara agar sigeka doka fara ashika kwa ka shinji tugu kwa tiki ka shinji tugu a kuma tigali bi shi tigede ni kuma fora haklimay na fora ko ni mininge na make o to te fiebli o e kango to fabu ma shi digela bay shi te shisoro amanjane a shisoro la manjane ibi fen folo bi bese ta to kama fen folo bi jeleta mugo tala ni mo kuma na fe chugo akwa teson na ala ma fara folo bi sa na massa ko ni asigi aka laje dungo do abin na shiga tafi dungo do abe halaki ka tafe ala tafe ala te shinji tigela fe o da to anga kololo boro ka chankoyi ngo munu mbandala amma go be tubi de la fi kulli majal fi kulli wad amma go be tubi la wolo be kono ko bela ala e danwo danzigi anya be buruja fola ngbe wasoni o balma ya munu yamfe ambe wasoni hinanyona munu o bebe ga nagashi don ere ta adama de chikola ni gele min bana bi am be kashi ko am be kashi am dugo ka am ala wele est ce que am be an yere be min ga yere la ala yo kana wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir wa ma do balaka bulyon de nyebi besrane do nyon de nye ni an sanjoli am be kashi la nga jamana kono est ce que sando de kerala ko san yere mana fiewa o san makala anga sumo ma falen fiew o sangera la tasuma bora sanve ka jigi wal iyad billah o sangera la jiwo yon nana ka anga fe umbe chien o sangera la
kasi bebe jumɛn no fe adamadenw ka kɛwale an yɛrɛ dama buke ka min kɛ ɲɔgɔn na an ka kasi bɛɛ b'o de nɔfɛ ya ala ye tiɲɛ fɔ koyi a ko wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir a ko fɛn o fɛn b'aw nɔfɛ a yɛrɛ bolo nɔ do koyi ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون جيني فيون فينا ترني فلي مغو بولو كبارتا mo buto teriala ka yon janfa fuka tasi yon fa hakema mo buto furula ku nigele ya nyona fuka yon fa ani wati temerin che joli am sofa mso joli a chefa ben nisra na benye nete folo ikama do bi sigati duino che abada dambala ko ni balma ya hakemin benin nje ati toro layini ni abada neni karikateriya sira yoro mina ati toro layini ni abada neni karika sigi sira hakemina ay ba nga makoroba tamana ngo ka sigi nyonya ikera sobuye ka balma ya do dla unionje wallahi bima tama ya buko dugula ma do jirati wala bu ani ngoroke do ndoke do walma endenam sodo wallahi uta jamu kele uta kabila kele nga sigi de jara u kadama de jara u kuluzura nyona fakira balma ya kuray unionje nabi ala ere balma min do anionje ambe chesri mbo no fe bebu ko ko boroto don don jangoni mi mugurla doni o mago te fala bli o mago te bala bli o mago te balmana bli o mago te foila comme ale tagina borakaba ya rabbi alaka bodaka ay o shinji ya dama kuma ala kuma kunje nijmai ako inna allaha kana alaykum raqiba wa allah ta'ala kira qoloshili fa may awkade alaka qoloshili ba kunade okay alaka qoloshili bi ka iduskun kono kula alaka qoloshili bi ka ikewalewla allah ta'ala ka qoloshili ba ngilingile benofe haythuma kunna amana ke yoro ittaqillah haythuma kunt alaka muraqaba kon yoro bedama ko kan wi yoro bedama ko kan wi opma koy amana gele ya chugo chugo amunu wanda me alala tarab alaka anjida ala danala anga don ko duskun banaw banamunu be duskuna maradul qulub duskun banaw farko la banabi ambe boli ni ma min lajra bina be boli ki farko furaki aduskun banaw fana be de siga ala la banabe do duskuna munafiqiya banabe do duskuna hasidiya banabe do duskuna wa duskun ka baraw olu de ka gelen ka teme farko ka baraw ka mi aunje be o duskun ka bara de o te farko la bara be dokola farko la bara min bi fara mo ka kana e to islam mo ka kana ka e be don doni kola ngana nana duskun de la sa Allahu akbar duskun sani ale manja o mana ko duskun banawde bana munun be duskuna no were de be ke sobu yaro duskun de ale de ya maru kele adama de be fon fengena farkulo abe decision be bo duskun de la adama de tsiga foi ke fa ka soriya meri de tafolo ana ko duskun ka banaw mena dhunub jurumun nun be duskun to churun katafe jurumu bara nunu olu de be duskun ka bana jidi katafe kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna ka wali jugu ketaw kera sobiye ku duskun to noro ka datku katafe donc ni ibala kutala ni kiti tubi dongo de duskun bi noko katafe dongo de duskun bi noko katafe oni mi tugo don say duskun de bingese ni duskun ngesera o itachine ati bobleo tashi munu gere duskun na botugo talabli ya do fini je wali fini mina
a couleur bombe keneka ni tashi kelala ni kona ma bobo na tashi ma chaya fana madawla ataka je yin ngana a chara ka chaya fo ayaje ya chin ka angisi bilatu ko taala blede bana nga compte skuma ka saniya ko skum banaw ulubi bo jurumu de la wa aslu al-afiya la fiya lasli duskuye ani farkuloy anta tub wa ikatubi ka sigiko man taba taba Allahu alayhi tubi de boday de huwa al-makhraj ali de boday tubi de boday ambe kungo bandala aboda tubi do de nata ka fago fiye konde wa yere kala la filita nambe be yere kala la filita ente min bina ala che yodon minge yodon hanni ma shita do yere kon bado mana ko ni bana be skuna mana ke chugo furakile min bala o tubi min floy babul amal ale de natadai ma psiki jiginya alala an natanyuma min bambulo jigi sigiro min bambulo o tubi de jiginya yoro min bambulo ko psiki ke bodai ayin o tubi de wa tubi du o dai damin yelembe Allah ta'ala fa fuka tasi alqiyamah sanga selima noye fuka tasi je wulilima babu tauba باب مفتوح إلى يوم القيامة كذاك توبي بدأت كوك مامنا باسر الله هركو دي لا هركو تمشي بابا قدامنا نكبا كذا كاديشة كنا مامنا ناي توبي بتوسينا فوت لك تابوت لبي في على كانوا كي أنينا كوي أوكي إيمانا شيء نتاچو چو كنا أو واتي فصون يلينا على في أو te واتي هرموي أونغا كابو مسي توبي بي فوكا سي القيامة مانغا أني ما من زارا ويكالا هرسيلي angan jando ro fanana de parce que ibn amiri ko jaka jan tubi be fula haranga ete fula harade ebe yani kasadi opana tubi yani kasa ebi sa majmei ibo do ito do opana okoro ko tubi sisa kadaka ibi shiwa ito do ibi tlewa ito do na shita wachi don ko ina taswifu at-tauba من علامة الشقاء كتوبي تسويفك ياخرو امنا نتوبي امتلاك نبدبلا على كشيدا ما شيدك جلا من نبدبلا نبي شيطانك وايو دي شيطان بي ملسناي ايرو نيبه كوچو يالو o ko joljol bige ga chuni yana mai na mok maskini mi ado ka chade ere ma jol blasra ni eno kumi wati jawmbaro kenyon ve ado ka chande ere yera majul janajala ena kumbe ko jawmbaro bonyon ve apme ko jawmbolo danyon ve ya do ka chande opma bolo kafsa ala yoro luya ado mashidi ko yuzuma yere manga as-sa'idu man wu'za bi ghayrihi jonguna ndide ni mami wajurani mogore أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا توبي النيد مؤمن بفه عليه فوتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أي توبك تعالى مؤمنون منغصوا عنا كشي دون باكو ياكلي بجرمونو ياكلي تجرمونو كذاك إما نتوبي فودو سكيلي شيطان بك غرور دو ما دولة عجوب دو ما دولة دو سكيلي بو كاندو يرمتي هي عم توبي كوا منايمه إما النبي مون توبي لك سيغالما إما عليك لكو كوني توبي مي نابك غنيني كو عليه رباكي أكواي توبي كسيغ على معركة كوتي صلى الله عليه وآله وسلم أكوني ربي توبي كسيغ على ما كيافين على فيه كما دولة لكونا وكاتشا شين بيولو فلاي والماشين كمان توبي يري فندي مين جلي كجا علي هل يهكلي تجرمونا توبي كسيغ على ما يتكريت النبي ما جنوبي لكوي يبقى يركلا في الليلة
te an filɛ ko caman na bi ko caman yɛrɛ légaliser b'anw bolo bi a bɛɛ ye jurumukow ye nka tellement a kɛba cayara a kɛra laada yɛrɛ y'an bolo an y'o sen bɔ jurumukow yɛrɛ la ok e ka jurumuw la e hakili b'i ka télé filɛ yɛrɛ la bilen wa e hakili b'i ka téléphone na wa e hakili bɛ kuma jugu lamɛn na wa e hakili bɛ maakɔrɔfɔ la wa e hakili bɛ kɔrɔfɔli lamɛnni na wa a bɛ baro minnu kɛ gɛrɛnw na ka mɔgɔw mankutu tiɲɛ maa o maa mana tɛmɛ i da b'a bɛɛ kunkan kuma na i sen bɛ ko la min t'a bɔ i ye silamɛ ɲuman yɛrɛ kɔni sɔrɔli bi la ilaha illallah n'i ye kuma in lajɛ ko min husni islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni ko silamɛ ka silamɛya ɲɛ ko a ka fɛn dɔ ye min t'a bɔ a ye o kɔni bila ma an kɔni min t'a bɔ an ye tɛ dɛ ani min yɛrɛ tɛ fankelen yɛrɛ ko min yɛrɛ t'an ɲɛ sira la an kɔni ka ɲɛnamaya yɛrɛ fanba bɛɛ de ɲɛsin b'o ma n'i sigira i da bɛ du bɛɛ kɔnɔ kuma na i da bɛ jamana bɛɛ kunkan kuma na k'i ka gafe fa kuma fu la ci fu ala ka bɔda kan ye koyi ala ko suma dɔgɔyara ala ko fɔ dɔgɔyara maa ko fɔ de cayara kalo ka de cayara a bɛ fɔ min ma ko alahu n'o ye kalo ko fɛn min ni nafa t'a la diɲɛ kɔnɔ awa baraji t'a la lahara o yɛrɛ de kɛmɛ anw dɔw ta hɛrɛma ye bi koyi n tɛ jurumu ko de cayara ala ka bɔda de kan ye o tuma na ko tuubi ɲini bɛ mumini bɛɛ fɛ n'an ko an ka kisi diɲɛ kisi lahara kisi n'an ko an k'a sɔrɔ o tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun o ko ala y'an kibaru ko ale bɛ tuubibaw fɛ ok ala bɛ tuubibaw fɛ allahu akbar ala ka fɔnisɛriya kɔnɔ fɛrɛ la allahu ta'ala ka hinɛ walankandara maa minnu ye kojugu kɛ n'u tuubira ka se ala ma ala a b'u jurumu yafa a ma dan o ma dɛ a ko ale ala b'u fɛ inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin k'i k'a dɔn ala a bɛ tuubibaw fɛ maa minnu bɛ tuubi k'a caya maa minnu b'u yɛrɛ kun saniya ka bɔ jurumukow la u yɛrɛ kun saniya ka bɔ alakota nɔgɔw la ko ale ala b'o mɔgɔw fɛ ya rabbi ala ka tuubi nɔgɔya an ye n'an min ma ɲɛ tuubi kɔsa ala ye kuma dɔ fana nɔrɔ tuubi la a ye tuubi a ye nawu dɔ fɔ an k'a to an ka tuubi ka ko ye o ye jumɛn ye ya ayyuhalladhina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha a ye tuubi ka kɛ nasuha ye ko ye mu'minu a ye tuubi ka taa ala ma tawbatan tuubi la nasuhan min ye kɔnɔnajɛya tuubi ye nasuhan tuubi min n'a jɛnbɛ ni nɔgɔ t'a la tuubi min ye tiɲɛ ye i dusukun na i kɛwale la tuubi kana kɛ tulonkɛ ye tuubi kana kɛ yɛlɛ ala la ye tuubi kana kɛ i bolo b'a la i bɛ kɛ yafa ɲini ala fɛ tuubi kana kɛ a ma sɔrɔ biden o tuma n bɛ ala yafa deli a dɔn nin bɛɛ b'an fɛ yan dɔw ka tuubi a ma sɔrɔ biden a bɛ ŋanamu min na o ɲɛ ma sɔrɔ bi a bɛ jurumu baara min na bita de ɲɛ ma sɔrɔ o b'a bita min n'o ma sɔrɔ a kan bɛ maa yɛrɛ bɛ nin ko in dabila ala ka yafa maa ma nka o dugujɛ ni occasion poyira a ye dɔrɔn i b'a fɔ ko min bɛ kuma na kunun ko k'o tɛ nin ala ko an k'a to an ka tuubi ka kɛ tuubi jɛlen ko n'o kɛra asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar ko n'o kɛra ni tuubi kɛra n'a ɲɛna ko a dɔ la ala bɛ yafa an ma a bɛ yafa an ma aljinɛ min n'a ye o layidu ta ala jɔn ɲumanw ye an minnu fana ye jurumu kɛ n'an tuubira ka bɔ a la n'a y'an jurumu yafa ko a bɛna an don o aljinɛ in kɔnɔ kɔɲɔw bɛ boli aljinɛ min dugumanaw la o tuma na fama man ka kɛ walada min ma mali la bi o ye tuubi de ye dɛ an bɛ nin bɛɛ la mɔgɔw kɔni kamana gan mɛ nka segin kɔ in dusukun ɲuman ɲuman maa caman tɛ ko ta dɛ ɔnkɛ e m'a ye hali o de y'a to nin ko ninnu bɛ sen na sisan munna a ma fɛn fɔ nin kan munna an bɛ mun fɔ hali e ma labɛn tuubi kama fɔlɔ koyi illa man rahimallah
bebi ka cogoyani ka n'a korona kuma min na n'i m'a ɲɛ sɔrɔ i bɛ i ɲɔ ɲimi suma fɔlɔ k'a ɲɛɲini an bɛna sira kura jumɛn ta maliyɛn tabiya de kɛ n b'o ye n'i y'a kunbɛn fa dɔ fɛ a b'a lajɛ an bɛna sira kura wɛrɛ jumɛn ta pour que a bɛ se ka tɛmɛ n'a ka ŋanamu n'a ka nafasɔrɔ siraw ye nkalon kan wa ni jamana min kɛra o cogo ye n'an ma hakili sigi ala b'a fa bɛ wuli la dɛ n'i y'a kɛ kuma bɛɛ i bɛ kuma i yɛrɛ ma ten i bɛ kuma i yɛrɛ ma ten jamana ko in sera yɔrɔ dɔ la an ka hakili sigi a fɛ fɔlɔ an ka hakili sigi a fɛ parce que ne ye min faamu maa caman b'a fɔ ko temps a jɛ t'o kunna koyi kuma de ka ca kuma dun tɛ se ka baara jɔyɔrɔ fa kuma tɛ se ka baara jɔyɔrɔ fa dɛ an bɛɛ de bɛ kuma na maa si t'a fɛ ka baara kɛ an bɛɛ de bɛ kuma na maa si t'a fɛ ka kuma in baara maa si t'a fɛ ka ladiriya in baara maa t'a fɛ a ka baara e kan maa t'a fɛ a ka baara e la maa t'a fɛ a ka don e ka baara la nka bɛɛ de sigi bɛ k'a ɲini walayi n'an ma kɛ ta jamana kɔnɔ n'a daminɛ n'ale yɛrɛ ta la ale bɛ kule daminɛ jamana tɛ se ka jɔ fo bɛɛ ka bɔ a jɔli kalama bɛɛ k'i ka ŋanamu ko ni dabila bɛɛ ka sɔn hali ni ne niyɔrɔ bɛ dɔgɔya wali hali ni ne ka sɔrɔ bɛ datugu ne jɛnna n'o ye an ka tuubi sa an ka segin an kɔ an ka segin tilennenya ma jɔnni labɛnnen don o kama a filɛ mɔgɔ o kuma ni hali ni ye fanga yɛlɛma u bɛ boli boli tuguni u bɛ taa u bɛ kuma kuraw daminɛ kuma kura minnu bɛ se k'u sen don o fanga fana na an bɛ jamana jumɛn bɛ kɛ jamana ye nin kan wa ni kɔni ɲɛ bɛ fɛn dɔ la maliyɛn na walahi n'an ma sabali an ka tabiya in tɛ taamasiyɛn ɲuman tɛ dɛ hɔrɔn yɛrɛ kan ka maloya nin na kuma fila fɔ tɛ foyi y'an bolo Mali la yan kuma fila fɔ n'an ye maa mankutu a tɔgɔ ye maa buruja k'a buruja sɔɔni an bɛ tila k'a mankutu i b'a fɔ ko nin mɔgɔ kelen in tɛ i b'a fɔ ko kuma in tɛ maa kelen de kun kan wa filɛ an b'a la ka fagun ka taa don o don an bɛ ka fagun ka taa don o don yala an ta kɛra an bolo magari ko adamaden an bɛ mun fɔ bilen an kɔni sigi bɛ ka ala de kɔnɔ an kɔni bɛ mɔgɔw wele ka na tuubi ma bɔda bɛ ala de bolo an t'an jigi tigɛ ala ka hinɛ na n'o tɛ waati tɛmɛna a tun bɛ fɔ de ko Kidali a bɛ fɔ ko Tɔnbɔkutu ko Gawo o nana bila a nana fɔ ko Moti ko jamana cɛmancɛ bolo sisan a kɛ bɛ ko Ɲɔnɔ an k'an sigi ni Ɲɔnɔ bɔra yen Segu de don n'i bɔra Segu i bɛ don Bamakɔ kuma bɛ senna ka taa kuma bɛ senna ka taa an bɛ mun fɔ sisan ma fɔta banna o ma fɔta banna dɛ ni min bɛ kɛ sa de o bɛ kɛ an kɔni bɛ segin ala ma k'an sigi ka ala kɔnɔ adamaden ka labanko ɲuman ɲini ala fɛ yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔn sɔrɔ la adamaden i bɛ tɔnɔ ɲini ni tɔnɔ ma sɔrɔ i bɛ jagokun ɲini ni jagokun ma sɔrɔ i bɛ yɛrɛ ɲini ala ka bɔda kan ye ala ka jamana bɔ bolo la ala ka labanko ɲuman d'an ma ala k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ kɔlɔsi nin ko ye ala ka a kɔ la kɔlɔsi di an ma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.